O la silamɛw, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An bɛ taga ɲini setigi Alahu Taala fɛ, a ka ne ni aw kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, sɛtanɛ min kɛra farala kanu bɛ ye Alahu subahana wa taala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Sɛtanɛ min cɛsirilen don minnu nɔfɛ, an bɛ min kan ko f'a ka bɔ a kan. Silamɛw, jɛkulu o jɛkulu n'a bɛ kɛ tiɲɛ kan, sɛtanɛ ko a tɛ fara a la. Nka a bɛ diɲɛ den minnu dɔn, a bɛ janfanci minnu dɔn, a bɛ sunkuruba minnu ni kamalenba minnu dɔn, olu wɛrɛ de ye sɛtanɛ ye. Sɛtanɛ tɛ foyi bila bilen. Mais aw minnu ko Ala, aw minnu ko kira, aw minnu ko silamɛya tiɲɛ, sɛtanɛ ko fo a k'aw fara, fo a k'aw kɔdon. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Sɛtanɛ ka fɛɛrɛ ka bon dɛ. Ni sɛtanɛ y'a ka éléments ci k'o taa nin mara in na, i ka taa mɔgɔ dɔw halaki, taa nin mara in na, i ka taa mɔgɔ dɔw halaki, n'olu nana jaabiw di u ka patɔrɔnba ma, n'a ye dɔ ɲininka: e taara nin dugu in na, e ye mun kɛ, i ye mun kɛ? N'o ko: aa faama, ne taara o dugu la, cɛ dɔ kun ye k'ale tɛ sonyali kɛ ko fo k'a sa, ne y'o cɛ nɛgɛ k'o nɛgɛ k'o nɛgɛ f'o ye dɔ ka wari suɲɛ. Sɛtanɛ b'a fɔ a ye k'i ni baara, k'i ni baara ɲuman kɛ. A bɛ dɔ wɛrɛ ɲininka, o b'a fɔ ko cɛ dɔ kun y'i kale, wali muso dɔ kun y'i kale k'a tɛ jɛnɛya kɛ, ne y'o nɛgɛ k'o nɛgɛ f'o ye jɛnɛya siɲɛ kelen kɛ. A b'a fɔ k'o baara ɲɛna kosɛbɛ. Dɔ bɛ n'i kanto, a ko ne ye n jija ko fo ka silamɛ fila fɔ ɲɔgɔn kɔ dugu dɔ la. A b'a fɔ wa ne ye kɛ ɲɛmaa ye. Aw tɔgɔ ma baara foyi kɛ, aw bɛɛ ka ɲɛmaa de ye nin ye, sabu ale sera ka silamɛ fila dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ f'u ye dabamankan kɛ, u bɛɛ taara so, u fununen kɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Aa, o baara ka di ne ye dɛ, sabu n'o kɛra ko bɛ teli min se silamɛya ma, ne b'o hakɛ dɔn. Bɛnbaliya min ni degun min ni tɔɔrɔ min se silamɛya ma, sɛtanɛ ko k'ale b'o dɔn. Walayi, n'a sera k'o kɛ, o de ka di ne ye. Dɔ b'i kanto, ɔ ko ne yɛrɛ taalen nin dugu in na, ko ne ye n jija ko ka sinji tigɛ sinji kelen, wa n ye kɛ ɲɛmaa wɛrɛ ye, sabu sinji tigɛ de ka d'a ye. Ni sinji tigɛra, hinɛ bi ban. Ni sinji tigɛra, yafa tɛ yen. Ni sinji tigɛra, ɲɔgɔn minɛ tɛ yen. O tuma n'a m'o kɛ, aw yɛrɛ sago ye min ye diɲɛ na, o tɛ sɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ m'a sago sɔrɔ diɲɛ na, i sago tɛ sɔrɔ lahara. Ne b'a bila yan, sabu diɲɛ ye baarakɛyɔrɔ dɔ de ye. Alijinɛ bɛ ɲini yan, wa a bɛ sɔrɔ yan. Jahanama bɛ ɲini yan, a bɛ sɔrɔ yan. A silamɛ, an ka to kɛ diɲɛ na dɛ. Diɲɛ baarakɛyɔrɔ de, diɲɛ ye cɛsiribaw de ta ye. I bɛ ɲininka lahara. Mɔgɔ ye ɲinakili bɔ minnu kɛ tile kɔnɔ, su ni tile, nansaraw y'a jate ko 24 heures, heure 24, su ni tile, seconde min b'a kɔnɔ, 1204. Su ni tile, o seconde misali bɛ i n'a fɔ nabiɲumanw, nabiɲumanw, nabiɲuman 1124, o bɛɛ ye seconde kelen. O tuma lahara don, tile o tile kɛra, i bɛ ɲininka i ye mun k'o kɔnɔ. Su o su kɛra, i bɛ ɲininka i ye mun k'o kɔnɔ. N'a fɔra anw ka taa jɔ kɛlɛ kelen k'an fɛ, n balimakɛ, n balimamuso, i ye ko dɔ kɛ, o ma kɛ maa si i ti fɛ danfɛn k'o dɔn, lahara k'o bɛ ja kɛnɛ kan. Lahara man ɲi dɛ. Lahara tɔgɔ de ye ko datugulen dayɛlɛ don, gundow bɔrɔtɔ don, mɔgɔw dalen kɔ i la ka mɔgɔw bɛɛ tigɛ i la. Lahara don, mɔgɔw tigɛlen kɔ i la ka mɔgɔ bɛɛ da i la, i bɛ tɛmɛ bɛɛ ɲɛna ka taa kɛnɛ na lahara. A ko lahara don, tuma min ni a sara bolo ye kuru fiyɛ. tiɲɛ ko kiyama ko daminɛna. Lahara ye san 50,000 de ye, san 50,000. Kaburu bɛ yen, ni mɔgɔ taara a ma taa lahara dɛ. A taara barzanw de la. O ye kaburu ye. Nka lahara ye san 50,000 ye. O san 50,000, a tile kelen o tile kelen, o bɛ n'a fɔ diɲɛ san 50,000. An b'o kɛ lahara. Tuma min ni tile sera, n'o ye buru ye. E ka faamu na, mankan bɔlen a sarafila fɛ. K'an ka wuli ka taa kiyama kɛnɛ kan. Mɔgɔw bɛ wuli. Bɛɛ lankolon. Komi i ba y'i wolo cogo min na. O lahara don. An y'o mɛn dugukolo min kan, nɛgɛ dugukolo don. Tile min bɛ mɔgɔw kunna diɲɛ na yan, n'a tile farinya bɔra anw fɛ yan, mɔgɔ tɛ se ka taama ka mɛtiri 100 sɔrɔ i sabara n da abada n'i ma boli. O tile bɛ sama Ala fɛ k'o bila kunkolo kunna komi sibiri bilen. Ala bɛ sɔrɔ ka wele bila. A ko aw minnu tun ye dɔnnibaabaw ye diɲɛ na, n'a bɛ ko caman kɛ jinɛmoriw ni subaw, a bɛ a ka jinɛmoriya dɔ kɛ. Aw minnu tun ye faamabaw ye, faamatigiw, ni min y'a diya a b'o kɛ, a tɛ faamaya dɔ kɛ nin yɔrɔ in na yan. Aw minnu tun ye setigibaw ni sengolabaw ye, a tɛ sengola dɔ kɛ nin kɛnɛ in kan. O la fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Se ti jɔ ne, fanga ti jɔ na, dabali ti jɔ yɛrɛ ye, fo n'a kɛra Ala ye. O tuma Ala bɛ wele bila ko setigiw, ni min bɛ se min na k'o k'o kɛ. Setigi de bɛ wele bila ni min bɛ se min na o k'o kɛ. E bɛ se fana wa? N'i bɛ se fana i ba bɛ sa. N'e bɛ se fana i fa bɛ sa wa? La hawla wala quwwata illa billah. Tuma min n'o kɛra, an b'an jɔ maa ti fɛn. O tuma diɲɛ jinɛmoriw tɛ yen wa? Diɲɛ morinkaraw tɛ yen wa? A bɔlisanankaraw tɛ yen wa? A ti kana n ti jɛnɛ ye fiyewu, olu tɛ yen wa? O tuma a ye ko dɔ kɛ kɛ. Wele ɔ n'a tɛ se fɛn na, ni min bɛ se ka boli o ka boli. Ala b'an wele lahara, n'aw tɛ se ka fɛn kɛ, ni maa min bɛ se ka boli aw la, o ka boli. O b'a sɔrɔ adamadenw jɔ bɛ, minnu jɔ bɛ k'olu kori, mɛlɛkɛw kɛ bɛ k'olu kori. Ala bɛ sɔrɔ ka wele bila ni min bɛ se ka boli o ka boli. Cɛ sentigɛ duman ni muso sentigɛ duman, min bɛ se ka boli o ka boli. I b'i kɛrɛ lajɛ ka fɛn bɛɛ lajɛ taa. I b'i jɔ. O tuma bolili kɛra cogo di? O tuma diɲɛ zon minnu bɛ kogo ta, n'u ti gɛn ka sɔrɔ, wari zon ni muso zon ni fɛn wɛrɛw, a bɛ cogo di? O bɛɛ bannen kɔ, a bɛ sɔrɔ ka wele bila. Wa n'o tɛ se ka kɛ, ni Ala tɔgɔ de ye ko hinɛ masa ani yafa masa, ni Ala yafara a ma, a ye taa alijinɛ na a bɛɛ. N'o kɛra mɔgɔw b'u kunkolo sigi ka sira minɛ k'u bɛ taa alijinɛ na. An bɛ taa dɛ. O baara wulilen de ye sisan. Lahara bɛ daminɛ o yɔrɔ la. Tuma min ni Ala ko a ye taa alijinɛ na, n yafara a ma, n'o kɛra dɔrɔn, kamalen dɔ bɛ se ka dɔ kɔri ten, walima ka se ka kuma ten ko Ala, kamalen min ye ne muso minɛ na, Ala f'o ka sara yan. Ne ti yan. Dɔ b'i kan don, ayi, dɔ ye ne ka butigi da kari, ne y'o sɔrɔ Ala ma, f'o de ka sara ne ye. Ɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ ka dɔ kɛ dɔ la, e t'o ɲɛ dɔn, sɔrɔ e ɲinɛ m'o kɔ. Ala b'a fɔ wa n'o don, a bɛɛ ka segin ka na an k'a ɲɛɲini. Aw bɛɛ ka segin an k'a ɲɛɲini. An bɛ san 50,000 de k'o ɲɛɲini. Wa Ala t'a fɔ danfɛn ma ko san 50,000. Bɛɛ lankolon. An b'a ye radiyallahu anhu. A ko kira ma ko ya Rasulallah. A ko lahara jɔ don, ko lankolon bila koyi. Ko musow ni cɛw filɛ, cɛw ni musow filɛ, k'o dun. Kitabu dɔw ko kira k'o yɔrɔ la. An b'a ye sa. N'i y'a mɛn ka maa filɛ, o ye i lafiya. E yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔ, e t'a dɔn i bɔ cogo min na. O tuma e n'a sɔrɔ ne ma filɛli. Lahara ka gɛlɛn dɛ. O don sa, n bɛ fɛ ka mun fɔ? Jahanamadenw bɔlen ko mɔgɔw cɛla k'aw ka taa jahanama na. U bɛ sɛtanɛ wele ko an karamɔgɔ e min y'an ɲɛmaaba ye, e ka bila an ɲɛ. Sɛtanɛ b'i tigɛ, jɔn y'an ɲɛmaa ye? Aw dangatɔ jahanamaden ninnu. Ala ye aw da ka hami don a la. Aw bɔra bɔgɔ la. Ala y'o fɔ a ye. Ala ye nabi ɲuman ci a ma 124 k'aw ka dilan. Aw ma sɔn. Ala ye kiraw ci a ma kira 313 k'aw ka dilan. Aw ma sɔn. Karamɔgɔw bilara ka na waliw nana sanibaw nana wajulikɛlaw nana ka kuma aw fɛ aw ma sɔn. Ala ye tawureta jigin a kan an ma sɔn. Zaburu jiginna an ma sɔn. Injila jiginna an ma sɔn. Kuranɛ jiginna aw ma sɔn. Aw ye kiraw y'an ɲɛna. A ye kira somɔgɔw ye, a ye maabaw ye, a ye karamɔgɔbaw ye, a ye wajulikɛlabaw ye aw ɲɛna. Mais aw jɔn ye ni sɛtanɛ y'a ɲɛna? Jɔn ye sɛtanɛ ka ciden ye? Jɔn ye sɛtanɛ balimakɛ dɔ ye? Jɔn y'a balimamuso dɔ y'a ɲɛna? I ma kira ye wa? I m'o somɔgɔw ye wa? I ma kuranɛ ye wa? I ma karamɔgɔkɛ ye wa? I ma misiri ye wa? Mais mun na i banna i ka yelen la ka tugu dɔ wɛrɛ la k'i b'o ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ i b'o ye yɛrɛ? Ka tugu yebali la ko ne t'a ka ɲɛmaa ye dɛ. Aw ni ne bɛɛ ye jalimɛden an bɛ Ala sɔsɔ la an ka taa ɲɔgɔn. Sɛtanɛ man ɲi dɛ. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ. Sɛtanɛ b'an nɔfɛ ko f'a ka an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Muso ni cɛ n'o bɛnna o ka bɔ a ye. Ni dɔ ko ko wa n ye muso ni cɛ dɔ o kun ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ n y'o fɔ ɲɔgɔn kɔ. A bɛ ɲinɛ i y'o fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma jumɛn? Tuma min na n'u bɛna se ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɛ n'o furu kafoɲɔgɔnya ye n ye fɛɛrɛ kɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. A ko wa i y'u fɔ ɲɔgɔn kɔ a kɔfɛ wa deli ka kɔn de. Ko n y'u fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kɔn. A ko i kɛlen k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ o ma tila ko ɲini na i n'a kafoɲɔgɔnya cɛ wa? A ko u y'a k'o kan. A y'i kɛ patɔrɔn dɔ ye. Sabu olu bɛna min sɔrɔ sisan o bɛ kɛ ne sago ye. Silamɛya to an ka ɲɛ ɲini koyi. Sitani bɛ jigin don min a ko Ala ma ni jiginna ko e de bɛ ta tiɲɛ Adama kama. Wa Adama den o den n'i y'o ye ɲɛna n b'o bɛɛ ta tiɲɛ. Ala ko jigin i tɛ se. Ko ni min y'a yɛrɛ t'i bolo n'o t'i bolo. Ni min y'a yɛrɛ minɛ n'o minɛ. An balimakɛ n balimamuso. Ala de ko ni min y'a yɛrɛ minɛ sɛtanɛ na k'a b'i minɛ. Ni min y'a yɛrɛ to sɛtanɛ bolo ko ale Ala b'i to a bolo. A tɛ sɔn an k'an biribiri. Ni muso ni cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ o bɛ fɛn fɛn sɔrɔ o ye baara kɛlen ye. A k'a dɔn ko usine ye muso de ye. Muso de bɛ den dilan. Ɔ ni usine tiɲɛna produit mana dilan usine fɛ usine tiɲɛnen fɛ o bɛ ɲɛ. O de la nanzaraw nana an ka jamana kan o ye mun kɛ? Walasa ka fɛrɛ an ka diɲɛ tiɲɛ k'an ka jamana tiɲɛ ka fɛrɛ an ka k'an mago sa o bɛ mun kɛ? Ka na ni fɛnw ye filimuw b'a la télévision b'a la ani fɛn wɛrɛw k'an ka musow de nɛgɛ nɛgɛ k'olu nɛgɛ nɛgɛ fo olu sɔn olu ye. F'an ka musow y'u ka takiyaw ta n'olu taara sisan an ka musow bɛ tila an na n'olu tilara an na n'olu fɛn o fɛn sɔrɔ o t'an ta ye. Ala k'an bɔ ci sitanɛ na. Sitanɛ man ɲi dɛ. O de la kuranɛ ko kul a'udhu bi nas. Kul Mamadu a fɔ. A'udhu bi nas. I bɛ kana ɲini ka bɔ adamadenw naba masa fɛ. Maliki nas adamadenw ka masakɛ. Ilahi nas ani adamadenw ka ala. Min sharri alwaswasi al-khannas. A ka i tanga ka bɔ sɛtanɛ ka wasi wasi ma. Dusukun tɔɔrɔ. Allazi yuwaswisu fi nas. Min bɛ jɔn dusukun wasi wasi a bɛ sigi mɔgɔ dusukun na a bɛ sigi a ko i tuba tuba i kelen walimuso kelen a wɛrɛ si a bɛ kɔli ko jɛnɛya kɛ sa e sɛbɛn mɔgɔ ma i kelen walinamɔgɔ kelen a b'i kɔli ɛ nin kelen ta sa o tɛ fɛn ma la e yɛrɛ ye wuli min kɛ hakɛ t'a la nin kelen tali tɛ fosi la allazi yuwaswisu fi nas a ma ban dɛ min al-jinnati wan nas. Sɛtanɛ bɛ jinɛw la wa nas a bɛ adamadenw la. Ala k'an kisi a bɛɛ tɔɔrɔ ma. N'an bɔra yen. Bisimilahi rahmani rahim. An b'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. An b'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Danfɛn ma ala min ye. Masa min b'a ka alaya la k'a sɔrɔ foyi tɛ yen. An b'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala min kɛn bɛ diɲɛ na a ka lagosiba kan. Nin yɔrɔnin in na sa. Ni sunkalo sera an ka misiri dɔw bɛ ta ka pɛrɛn k'a nɔfɛ. Ɔ ko dɔw ko kuranɛ tafsiri dɔw ko ko ala kɛrɛnziyana lawurusi kan. Ɔ k'o kɔrɔ ye ko ala sigilen bɛ lawurusi kan. Ɔ dɔw ko ko haramu ye ko nin ala sigilen ye k'o fali ti bɛn. Ko ala ka bɔ lawurusi ma. Walima ko ala ka bɔ sigili ma. Jɛnɛ ye haramu ye. O ma mankan ci o la. Janfa ye haramu ye. O ma mankan ci o la. O musow kunnangolo ni kungebali nkanba bɛ sugu la. O ma mankan ci o la. O denw ni jɛnɛya don. O ma mankan ci o la. O denkɛw bɛ dulɔ min na baara la. Mankan ma ci o la. Ko fo ala ko ale ala kɛrɛnkɛrɛnnenya la orisi kan mankan jira ye. I b'a dɔn ko ninnu tɛ diinɛ ko nɔfɛ. N'o tɛ a kɛra ala kɛrɛnkɛrɛnnenya la orisi kan. A kɛra ala ka ala yɛrɛ la orisi kan. A kɛra ala yɛrɛ sigilen bɛ la orisi kan. N'a kɛra fɛn o fɛn ye mumini kan ka da nin bɛɛ la. Ka nin bɛɛ ta. An bɛ du min kɔnɔ yan sisan. A y'a faamu nin du in a ka bon. Nka n'a ka bonyaba bɛɛ avion tɛ se ka jigin du in kɔnɔ yan. Avion tɛ kun yan dɛ. Fo ka taa jigin kɛnɛba dɔ kan. Mais nansara sera ka ala ka danfɛn hakili fitinin o sera ka avion bila. Avion den kelen tɛ se ka jigin du in kɔnɔ yan. Ko avion ka bɔ du ma. Nansara sera ka filimu dilan ka avion ni 5 bila telefɔni kɔnɔ u bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na telefɔni na. Telefɔni kun bɛ e tɛgɛ kɔnɔ. E tɛgɛ kun bɛ e yɛrɛ de kun bɛ du in kɔnɔ yan. I ɲɔgɔnna caman bɛ du in kɔnɔ yan. An kɛn tɛ ka du fa hali dulɔ la. Telefɔni kun bɛ e tɛgɛ la. Avion bɛ mugu ci ɲɔgɔn na telefɔni kɔnɔ. A fitiri ti ci a ye den sɔrɔ. E kunkolo sera k'o faamu. Ni ala ko ale sigi bɛ metali kan. E kan ka da la dɛ. I sera ka da la nin ye avion ye telefɔni kɔnɔ. Avion ti kun du kɔnɔ yan. E y'a ye nin ye avion ye telefɔni na. Sɔ avion filɛ yen télé la. U bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na sɔrɔdasiw ka avion den 5 den 6. E kunkolo sera k'o faamu ka da o la. Ni ala ko n sigi bɛ hali fɔni kan. Kɛlɛ bɛ min? Ala min ye masa ɲɛnama ye n'a ti sa. Masa min jɔ bɛ n'a yɛrɛ ye n'a mago tɛ daminɛ na. Masa wɛrɛ tɛ yen masa min kɔ. Masa min y'a daminɛ n'a b'a laban. Masa min b'a ka masaya la k'a sɔrɔ foyi. K'a sɔrɔ yɛrɛ tɛ yen. Depuis yɛrɛ ma na. Kabini yɛrɛ tɛ yen. Foyi kun tɛ yen. Tɛ yɛrɛ kun tɛ yen. Ala bɛ yen. Wa a bɛɛ bɛ ban. K'a to ala kelen ye. Wahidu la sharika lahu. Ala ye kabako ye. Wa ala muɲunen don dɛ. E sɔbɔ don. Masa sabalilen don. Ni masa sabalilen tɛ. Ala ka nabi ɲuman ci aw ma k'aw ka dilan. O m'an dilan. Ala ka kiraw ci k'anw ka dilan anw ma dilan. Karamɔgɔw ka yamaruya k'olu ka wajuli kɛ anw ma dilan. Kuranɛ bi yan anw ma dilan. Misiriw jɔra anw ma dilan. Anw m'an sen turu misiri la k'an sen bɔ yen ka taa bin walimuso kan. Anw m'an sen turu misiri la k'an sen bɔ yen k'an cɛ kɔli kɛ bolokuru la. O kɔfɛ kun anw bɛna an den turu. Ala bɛ sɔn anw den bɛ wuli k'a sɔrɔ an den ma ci dugu la den ma nɔrɔ dɛbɛ la. Ni ala ka muɲu dan kɛ. Wajilikɛla k'i muso minɛ i la. K'i denmuso minɛ i la koyi. Ka tila k'i ta faga. Ka na sigi i ka so ko ala ko ta. Dutigi kuma i tɛ yan. I bɛ mun kɛ? I b'a bɔ yen dɛ. Mais ala tɔgɔ de ye ko sɔrɔ. N'i ye min kɛ ko bɛ kulu b'a kɔnɔ. Aw bɛɛ bɛ sɔrɔ yan lahara. An t'o bannen kɔ. I bɛ sɔrɔ ka wulu la yen mais ala ko k'i la yan. Ala ko. Ala k'anw filɛ ja. An b'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala ko barikama ye. Jɔn n'i bɛ baara o baara daminɛ n'i y'a daminɛ ni bisimilahi rahmani rahimi fo ala ka barika don a la. N'i bɛna dumuni kɛ a fɔ bisimilahi rahmani rahim basumala don. N'i bɛna ji min a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Ni bɛ da a fɔ bisimilahi rahmani rahim n'i bɛ ko o ko daminɛ i sinsin ala k'o barikama ye ko ala k'o ko barika k'o kisi wa sɛtanɛ ti yɔrɔ sɔrɔ la. Ni i ye dumuni daminɛ n'i ko bisimilahi rahmani rahim sɛtanɛ jigi tigɛra. A ko ale kan ka min dun dumuni na k'o tɛ yen. Nka n'i m'o fɔ jigi b'a la. A bɛ na k'i ka dumuni b'i fɛ ka tila ka wɔgɔ ka k'i ka dumuni na e yɛrɛ ɲɛ t'a la e bɛ tila k'o ta k'o dun. Nka n'i ye bisimilahi rahmani rahim fɔ a bɛ foyi sɔrɔ a la. Ɔ ni mɔgɔ min nana ka dumuni daminɛ k'a sɔrɔ i m'a fɔ hakili jiginna la kɔfɛ i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim a fɔlɔ a n'a laban. N'o kɛra tɛmɛnen min kɛra a niyɔrɔ t'o la bilen kura min nalen a niyɔrɔ t'o la. An y'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N'an bɔra yen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi ala kulli hal. An bɛ Ala tanu ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn. Masa min fanisigara an kan k'an kɛ mumini ye k'an kɛ muminatu ye k'an karaba ka na nin du in kɔnɔ yan k'an karaba ka fini ninnu don an kan na k'an karaba ka sitabolo ninnu ta k'an karaba ka jogo ni danbe ta k'a sɔrɔ an ɲɔgɔnna dɔw bɛ ko wɛrɛ la min ni danbe tɛ kelen. Aw nana muso caman bɛ sungurubaya la baaraw la a dɔw bɛ sɛlẹ̀ ci n'u cɛw ye u bɛ diɲɛ walejugu bɛɛ kɛ mɛ ala fanisigara aw kan k'a sama ka na yan ka n'a bila yan ala yɛrɛ tɛ t'a la. Anw yɛrɛw bɛ ten fɛn bɛɛ se b'an ye mɛ ala ko a ka taa kɛ a donna an n'a cɛ k'an sama ka na ka n'a bila yan. O bɛɛ ye ala ka kanu dɔ ye o bɛɛ ye ala ka fanisigiya ye o bɛɛ ye ala ka ɲumanya dɔ ye anw yɛrɛw ye. An bɛ ala tanu. Fitiriwale ye kafiri ye. Hɛrɛ o hɛrɛ n'a y'a sɔrɔ a ye ala fo dɛ. Nka adamaden ka ɲinifɛn mana sɔrɔ ka ban a bɛ ala fo. Sen dalen ko cɛ min ka musoko gɛlɛyara. Wali muso min ka cɛko gɛlɛyara. A y'i sen don k'i bolo don a ma ɲa. Ko ala y'a kɛ dɔ ɲɛnabɔra a ye. Kɔɲɔso su fɔlɔ don. Cɛ min ni muso min bɛ se ka seliji ta ka jɛ ɲɔgɔn kɔ ka na ala wele. Ala i ye muso in di yan walima ala i ye cɛ in di ne muso in ma. Ala min y'i fo k'i barika da alihamudulilayi alihamudulilayi ka jɔko fila kɛ ka ala tanu ka kɔlɔsi ta ka sali kɛ kira kan ka alihamudulilayi bɔ siɲɛ kɛmɛ ɲɔgɔn na k'o mun ɲɛ la o maa ka dɔgɔ dɛ. Kɔɲɔso don maa min bɛ sigi ala la. Ala ka kunna ja. O tuma a ye to an ka ala tanu lahala bɛɛ kan. Ala ye bonya k'an ye dɛ. A ye karama k'an ye. A y'an kɛ kira mando ye. O ye bonyaba ye. Mando dɔw tɛmɛna ka kɔn kira ɲɛ. Walahi hali yɛlɛ tun ye baara ye a dɔw bolo. Zaburu ko n'o ye Zaburu Dawuda alayhi salam. A ko ya adamaden ko ne Zaburu kabakoyara mɔgɔ la mɔgɔ min sera ka yɛlɛ mankan bɔ fo mɔgɔw y'a mɛn k'a sɔrɔ sɛ sigara ma tɛmɛ e kan. E sera ka yɛlɛ mankan bɔ sɛ sigara ma tɛmɛ e kan. Aa ko kabako ye. Zaburu ko ale kabakoyara mɔgɔ la mɔgɔ min sera ka dumuni kɛ ko k'i fa ka ji min o kan ka tila ka t'i da ka sunɔgɔ ka ɲina e ma lahara jɔ dɔw kɛ k'ale kabakoyara o tigi la. O ye mando dɔw ye minnu ka kɔrɔ ni kira ye mɛ kira tile la anw lafiyara. Walahi kira mando tɛ jɛnɛ abada. Kira mando sa don min a ko yaw man tigi man. A ma jɔrɔ foyi la f'ale mando. Mɛ ni kira ko ale mando k'o ti jɛni a ka n'an bɛɛ ma dɛ. Ayi. A ka mɛn de minnu nara ala la olu de ye kira mando ye. Minnu nara kira la olu de ye kira mando ye. Minnu ɲɛmɛni kira ka a to n'u y'a to. Minnu ɲɛmɛni kira ka a kɛ n'u y'a kɛ o de ye kira mando ye. N'o tɛ jɛnɛya kɛra wale Zowane namaratɔ wane faama jɛnikɛla mɔgɔ dabalijugu wajilikɛla mandenna mandentɔgɔfɔla o tɛ kira mando ye olu de ye sɛtanɛ mando ye bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala o tuma kira mando ti jɛnɛ abada kira b'u fɛ wala b'u fɛ mɛ sɛbɛnni na mɔgɔ o mɔgɔ nana kira kɔfɛ a bɛɛ ye kira mando ye mɛ kira bɛ mando minnu wele kira ko tɛ o tuma anw kan ka ala tanu ala sɔnna k'anw kɛ kira mando ye an balimamusow a y'a jija dɛ an kana to disa ninnu birilen funteni diɲɛ na yan ka tila ka taa lahara funteni na o ye nin ko ye dɛ o ye nin ko ye komi an jɛra diɲɛ kɔ a ye to an k'an ɲɛsin ala ma disa funteni ka bon dɛ mɛ ala ko k'a biri a ma dan o ma dɛ a ko Muhamadu a f'i musow ye u ka fini biri u kun na u k'u yɛrɛ datugu ani denmuso ko ani mumini muso ani mumini cɛw muso wa n'u m'a kɛ k'u taa yɔrɔ jan n'o bɛɛ mɛ min ye anw dun karamɔgɔba min sigi bɛ wajuli la ala ko ta ko a ka disa biri o yɛrɛ muso kunnankolo filɛ nin ye alimami ko sami ala liman hamida an k'an den turu o yɛrɛ muso kunnankolo filɛ ni gigimani kama ye kuma kɔnɔna na e bɛ mun kɛ bilen mɔgɔw musow de wele n'u m'a kɛ u jɛ olu musow ka fisa ni muso bɛɛ mɛ anw ye solution k'o la yan ko disabiri kɔni n'i y'a kɛ o ko i y'a kɛ n'i m'a kɛ ko foyi nkalon dɛ wa n'i da don n'i m'a kalama o tɛ ka foyi n'an bɔra yen salatu wa salam ala sayyidina muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله آمين أمين صلي إلى الله واقع إلى ورد إكرام الله مغنغو كرا مغنغو كرا كين كرا أمين صلاة سيدنا موكي أمين صلاة سيدنا علي كروكنا بلمكنا بلمكنا أمين صلاة فاطمة الزهراء أمين صلاة محمد أحمد وآمين محمود واحد طه مطهر غني شفيع أحمد البشير ذو عز ذو فضيل المساوي المسيو القدم صديقي نبي رحمة الطيبة حارس عليكم ياسين طه محمد من كريم دابر dɔw ko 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 tiɲɛ tɛ dun nkalon don a bɛ jaabi ni jogo tɛ yen tiɲɛ tɛ foyi nka jogo kɔfɛ tiɲɛ bɛ kɛ tile la yɛrɛ de ɛ n ko ala de y'a fɔ mun ko yaasi yaasi Muhamadu min cɛ ka ɲi danfɛn bɛɛ ala ko ne ala de ye tiɲɛ da ala ye fɛn min da o ma mɛn a ma ban dɛ a y'a tila tilayɔrɔ fila tilayɔrɔ fɔlɔ a y'o kɛ 99 ni 99 ye k'a y'o bɛɛ di Seydina Muhamadu ma o ye gansan ye ala ye dali kɛ a ye tilali kɛ o ye fɛn gansan ye a ma ban dɛ tɔ kelen ɲɛ kelen n'o ye den kelen ye a y'o tila fila ye k'o tila kelen di Nabila Yusufu ma ale salam tɔ tilankɛ a y'o tila jin ni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko adamaden cɛ ka ɲi jinɛ ka ɲi adamaden n'i ko jinɛ cɛ ka ɲi Nabila Yusufu ka ɲi jinɛ ye n'i ko Yusufu ka ɲi Muhamadu ka ɲi ala ka danfɛn bɛɛ ye a cɛ ka ɲi bɛɛ ye wa a cogo ka ɲi bɛɛ ye ale de ye Mustafa ye kɛrɛnkɛrɛnnen don a y'a bɛn de k'a bɔ bɔkolobaw la Ali Mustafa a bɔra cɛba min na n'o de ye Nabila Ibrahima ye ala k'o ma ko Kalilulayi ni ala teri o de ye Ibrahima ye ala y'o fɔ den fila la Ismaila ni Isaka Isaka a ye Nabila Isa b'o ka sira la nanzaraw ka sira de ye Isaka ka sira ye Ismaila a ye larabu bɔ yen Muhamadu bɔra Ismaila la a y'a bɔ cɛba min na o de ye Abuduli-Mutilibu mɔdenkɛ don Abuduli-Mutilibu ye cɛba ye bɛɛ y'a dɔn Maka a y'a bɔ cɛba min na n'o ye Abudulayi ye Abudulayi ye cɛba ye bɛɛ y'o dɔn Maka funankɛ don Kitabu dɔw ko a fatura a si san 25. Kira fa sara a si san 25. A bɔra musoba min na o de ye Wahabi denmuso ye. Aminata bin Wahabi. Ka bɔ Madinɛ. Seyida Amina muso min ni cɛ wɛrɛ ka kulisi ko ɲɛdɔn. Muso min y'a dɛmɛ sɛgɛn. Hali n'a y'a sɔrɔ ni kirako kunde ani ni diinɛko kunde dɛmɛ ni hɔrɔnya tun bɛ olu tile la. O furula cɛba ma n'o ye Abudulayi ye. Olu de bangena Muhamadu la. A bangena du min kɔnɔ o ka fisa du bɛɛ ye. A bɛ bange don min Ala ye wele bila ko danfɛn ti bange o don. Muhamadu ni cɛ tɛ filan ye ani muso tɛ filan ye. Muhamadu ni bagan tɛ filan ye. Muhamadu ni danfɛn ma bange don kelen. Ala awale tile 12. Donbakalo. Kabini Isa bangeli san 500 ni san 70. Muhamadu. A tɔgɔ ka di tɔgɔ bɛɛ ye. Muhamadu. Muhammadu Ahmadu Aminu Mahmudu Wahidu Taha. Muhammadu min n'ale tɛ foyi di. Ala ko cogo di? Nous avons établi la terre, les cieux et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Muhammad. Anw Alahu Taala ye dugukolo ni kabakolo n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da. Muhammadu kama. Ni Muhammadu tun tɛ anw de foyi kɛ. Muhammadu kama o de. An bɛ sɔrɔ a kan. A n'a sodugu sanumaw a n'a ka saaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman ye. Ka dugawu kɛ Ala k'an kɔrɔ o kan. An don alijinɛ la. Kira n'a so kama. Sallallahu alaihi wasallam. O ko a sabanan bɔra yen. A balimakɛ ni n'a denkɛ ni b'a ɲɛfɛ a n'a ka kalandenni. N'o ye Ali Sangare ye. Ala kira ye cogo dɔw fɔ sallallahu ta'ala wa sallim. A ko silamɛmuso bɔli kɛnɛ ma haramu don. Ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ bɔ sa dɛsɛ nana. Silamɛya sariya bɛ jeni ko dɔw ye. Dɛsɛ nalen sariya jɛnna ni ko dɔw ye. Sariya jɛnna ni minnu ye sa silamɛmuso bɔlen sariti min b'a la Ala kira ko k'o si n'o kelen ni muso muso jɛ haramu ye e bɔli ye kɛnɛ ma. O tuma n'i bɔra kɛnɛ ma o ka dun e ye haramukɛla ye. Mɔgɔ min ka baara ye haramu kɛlɛ o tigi bɛ taa min lahara jahanama kɔnɔ. Silamɛmuso bɔli sariti seegin. Muminatumuso bɔli sariti du kɔnɔ ka taa butigi la ka taa kalanyɔrɔ la ka taa gudɔrɔn la ka taa sugufiyɛ la o n'a ɲɔgɔnnaw denkunyɔrɔ la mariage yɔrɔ la hali n'i ka kɔɲɔ don don bɔcogo seegin walima bɔli dabila bɔcogo seegin ta a fɔlɔ fɔlɔ ko ka fari fan bɛɛ datugu ko n'a kɛra ɲɛda ani tɛgɛ fura ye. Ɲɛda ani tɛgɛ fura. N'i y'an ka musow lajɛ bi k'a daminɛ bitigida la ka na sugu kɔnɔ ka taa denkunyɔrɔ la ka na kɔɲɔyɔrɔ la k'u ka doniw lajɛ i na yɔrɔ caman ye kɛnɛ ma min bɛ ɲaga nin dɔrɔn mɛ n'i ko a fɛn o fɛn ma ko ye kafiri ye an karamɔgɔ dɔw yɛrɛ ko baasi t'a la f'u b'a fɔ k'i parila silamɛya ye jɛn bɛɛ ye san ye ni mɔgɔ t'a k'a bɛɛ la a kɔnɔntɔnnan a se ka kafiri ka kafiriya a naaninan ka kafiri dɛmɛ silamɛya kan mɔgɔ min ye wale jugu kɛ k'a jɔ ni o jɔlen n'i y'o tɔnɔ n'a ka wale jugu ye kira de ko an kana fɛn bala an kunsigi la min t'a dɔ ye o kɔrɔ an kana mɛsi da an kunkolo la muso min mɛsi da an kunkolo la an k'a jɔ e yɛrɛ n'i ka burumusi n'i ka kɔlɔsi e ko ko maɲi a y'i ka mɛsi ɲaga dɛ i farila dɛ i labɛn walahi i bɛ jala o tigi ye e ye mɛsi dɔrɔn dɛmɛ silamɛ labɛn min fɔra ni kira k'o ɲɛna ma k'o ɲɛna ala kira ko min ma ɲa Mais kira ko min man ɲi e ko o ka ɲi. N'o ɲɛna. I ni kira fɔra ɲɔgɔn kɔ dɛ. Ni ni kira fɔra ɲɔgɔn kɔ, kira taara alijinɛ, e taara yɔrɔ jumɛn ye? So de saba fila don. Fari fa bɛɛ ka datugu. Fo ɲɛda ani tɛgɛ fura. An balimamuso a ye to an k'an janto an ka sutura la. Ala ko la takarabu zina. Jɛnɛya kana gɛrɛ a la. Mɔgɔ ka dogoli b'i gɛrɛ jɛnɛya la. Fini dɔw bɛ yen n'olu yer'i la, mɔgɔw b'o kungo f'i ye. Ne tɛ n'i yera ye cogo dɔ la, mɛ n ko Ala ko n'a y'a to yen, k'a bɛ aw kisi ka bɔ wali ka filɛli ma. Walasa tɛ dɛ. Ala ti foyi fɔ an k'a kɛ. I tɛ foyi la Ala fɛ yen. Baaraw de bɛ yen kun b'u la. O ye a fɔlɔ fɔlɔ ye. A ma silamɛmuso bɔli kɛ bi kɛnɛ ma. A filanan, a ka kɛ fani fɛrɛlen ye. Fani fɛrɛlen. A ka kɛ fani fɛrɛlen ye. Fani min b'i la a ka fɛrɛ. O kɔrɔ ye i datugura k'a to ɲɛda ni tɛgɛ fura o de ma tɛ dɛ. Fani in yɛrɛ ka fɛrɛ. I b'an baden dɔw ye. O kɛlen bɛ ka disani biri. Nka fani min b'u la a fɛrɛlen tɛ dɛ. N balimamuso n balimamuso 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 hali ni se foyi t'i ye yiribanin kelen ɲuman kɔ o dilan i k'i ci kɛ n'o ye bilahi i bɛ taa alijana na i ka diɲɛ to yen. N'o tɛ n'i y'a kɛ nangarabaya ni yɛrɛsagokɛ ye ni sɔ ni den cunna don min ka taa lahara kaburu la a ɲɛni n'a tɔɔrɔ ye kelen ta ye dɛ aw da ye ci fɔli ye. A filanan o de ye i ka bɔ ni fani ye fani min n'a fɛrɛlen a ka fɛrɛ. A ma silamɛmuso bɔli kɛnɛ ma o ye sariti, muminɛmuso bɔli kɛnɛ ma o ye sariti. A sabanan a ka kɛ fani giriman ye, fani giriman a ka k'o ye fani giriman, fani min yeelen tɛ don a fɛ, fani min i yɛrɛ b'a dɔn i mana jɔ da la cogo o cogo la lebu t'i la, fani giriman. Mɛ hali misiri kɔnɔ muso dɔw ka donfini kabako don. O tuma a ye sɔn k'an ɲɛ don donfini ko la. Jɛnɛya tɛ dabila muso wɛrɛ nɔ don. N'i y'i datugu ni den bangena k'a sɔrɔ i datugulen don, den b'a datugu. Ni den y'a datugu, kamalen mana ko wɛrɛ kɛ. Mɛ ne y'i dayɛlɛ ni den dayɛlɛ la, baara bɛ tiɲɛ dɛ. A sabanan de ye a ka kɛ fani ye fani min ka girin. Fani girinman. Kulɛri ko tɛ dɛ. Dɔw y'a ɲininka finmanko la ko ko dɔ ko n'i ma finman don k'i bɛ jahanama kɔnɔ. O tɛ tiɲɛ ye. Hali silamɛya sɛbɛnni, c'est-à-dire hali nkalon sɛbɛnni na, o t'a la. Jango tiɲɛ. Ni mɔgɔ min ye finman don, ko kira musow tun bɛ finman don. Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a musow tun b'u datugu ni fani finman ye. Mɛ ɲɛ dɔ b'o la dɛ. N y'a f'i ye n ko kira ye kira de ye, silamɛw tigi don. Nka kira ye arabu de ye, a bɔra Makan de. N'i ka kira ye cogo o cogo, i ye siya min ye, fɛn minnu bɛ kɛ yen, fo kuma ka k'o dɔ kan dɛ. Ɔ o la, Makan ye jamana dɔ de ye, jiko gɛlɛya bɛ Makan. Samiyɛ kurukara sanji cayalen Makan siɲɛ 2 siɲɛ 3. San tɛna Makan. Jiko gɛlɛya bɛ yen. O tuma jiko gɛlɛya bɛ dugu min na, fo jibilɔgɔ bɛ mɔgɔw faga o dugu la. Komi diɲɛlaban ko in na, technologie développé fo mɔgɔw ye robinet tiw sen fan bɛɛ ani kɔlɔnw. Jibilɔgɔ bɛ mɔgɔw faga dugu min na, don o don finiko bɛ ɲɛ yɛrɛ. O tuma ni Ala ko a y'a sutura, fini jumɛn ka ɲi sutura la? Finman. Nɔgɔ bɛ k'o de la. Silamɛya mɔgɔ foyi tɛ kulɛri ko la. N'a y'a sɔrɔ silamɛ bɛ kulɛri suwazi, kira ko ye jɛman de ka di ni mɔgɔ ye. Ni mɔgɔ sara, Kasanke ye finman ye wa? Ayi. Jɛman tɛ. Tiɲɛ. Mais munna kira muso ma jɛman don? Nɔgɔ tɛ bɔ a la. Ayi. Finman bɛ mɛn nɔgɔ la. Naam. Ni couleur bɛɛ ye. Tiɲɛ. O tuma kira muso ye finman don. Kun b'a la. Tiɲɛ. Mais n'i ko i bɛ finman don i muso kunkolo la, ko kira muso ye finman don, i b'a baraji sɔrɔ. Nka min muso ye bilenman don, min muso ye bazɛn don, i tɛ m'o la dɛ. N'i y'o haramuya dɔrɔn i taara jahanama kɔnɔ bilahi. N'i ko ne y'a kɛ sabu ko kira y'a kɛ, a ka ɲi dɛ. Mais ni ne ko n bɛ n ta kɛ dɔwɛrɛ ye, n ko o se de bɛ ne ye, i da bɔ a la dɛ. Kan'o kɛ haramu ye dɛ. Sabu haramu de ye Ala ni kira ye fɛn min haramuya, olu de ye haramu ye. Ala ni kira ye fɛn min daga, o de dagalen don. O tuma olu ye fɛn min daga, ne k'i b'o haramu. E ni kɛ ni Ala yɛrɛ dɛ. Ala k'an sago d'a ma. Silamɛmuso bɔlen sariti kɛnɛ ma, a sabanan de a ka kɛ fani ye, fani min ka girin. A naaninan, a kana kɛ fani seerelen ye. Bodi b'a la. Pour ka se ka bodi gileki don ka bɔ kɛnɛma silamɛmuso f'a k'a sɔrɔ disaba b'i kan na ka biri i kunkolo la. Min yɛrɛ hali gileki min b'i la mɔgɔ t'o siya dɔn. N'o tɛ dɔw bɛ bodini don ka disani tigɛ i tɔgɔ la o kan. O ka bɔ Ala ye dɛ. Fani kɔrɔlen joli silamɛmuso fɛ Ala t'a fɛ. Fani o fani bɛ don ka muso fariw yala Ala fɛ. Wa n'i y'o don n'i sara don i taara garimɛ de bi la. Wa n'i y'o don i ka seli tɛmɛ bi la. I bɛ se k'a don cogo bɛɛ la n'a ka di i b'i bila yen kurutu i cɛ ɲɛkɔrɔ. O y'i kungo ye. Baraji yɛrɛ b'o la. Mais k'a don walicɛw k'i ye o de tɛmɛ. Bon hali n'i b'i ka du kɔnɔ, ni cɛw b'i ka du kɔnɔ minnu bɛ se k'i furu, cɛw b'i ka du kɔnɔ minnu y'i suma haramu, n'olu tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka du kɔnɔ n'o bɛ se k'i furu haramu olu k'i ye. Fɔ min tɛ se k'i kan. I cɛ fa. O bɛ se k'i ye i kunnafoni. O tuma olu o n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛ se k'i ye ani yɛrɛ fa ani cɛ yɛrɛ mansa kante dɔw olu bɛ se k'i ye cogo dɔ la. Mais cɛ o cɛ bɛ se k'i furu ni haramu t'o furu ye, haramu ye o k'i ye i cogo dɔ la. Silamɛya tabiya la. Boli ani kola dɔw b'o dɔn. Muso dɔw bɛ fini dɔw don kɔrɔ bɛɛ bɛ o kan. Parce que n'i y'a ye i t'a dɔn i bɛ fɛn o fɛn. Ka silamɛya tɔgɔ cɛ k'i yɛrɛ tɔgɔ cɛ k'i yɛrɛ tɔgɔ cɛ. N'an bɛ min an ka k'a la, n'an bɛ min yɛrɛ la an ka b'o la. Namuruzu tun bɛ yen, o ma Ala sago kɛ o. Jagoya tɛ. N'i m'a kɛ n'i sa i taa yɔrɔ dɔnnen don. O tuma a ye to an k'a kɛ tiɲɛ kan. Diɲɛ waati kunkurunnen. N'an ta dɔw fɔra an ye, an bɛ baara min na, an b'o bila ka ko wɛrɛ kɛ. Ala ka tiɲɛ tɛmɛ. A ma a duurunan n'o ye silamɛmuso bɔli sariti ye, a kana bɔ ni fani masirilenba ye, mɔgɔw bɛɛ ɲɛ bɛ sama min nɔfɛ. Patɔrɔnmuso, a bɔra dɔrɔn bɛɛ ko ko han, fo cɛw b'a filɛ filɛ hani. Sabu Ala ko la takarabu zina. Jɛnɛya an kɛra la. Fɛn o fɛn mɔgɔw sugu ye jɛnɛya la, e fani donkun ye walasa cɛw ka se ka tɛmɛ e kan, ɲɛw ka se ka tɛmɛ e kan. Ne yɛrɛ ye fani masirilenba don, i mana tɛmɛ gɛrɛn o gɛrɛn na fo jeli bɛɛ ka dɛsɛ déjour la, e filɛli fɛ. A baara yɛrɛ. O tuma ko silamɛmuso man ka bɔ kɛnɛma ni fani masirilenba ye, mɔgɔw ɲɛ bɛ sama min nɔfɛ k'a filɛ, fo k'a nege minɛ. O de ka duurunan ye. Silamɛmuso bɔli sariti wɔɔrɔnan, a kana bɔ ni fani wasolen ye. Fani wasolen. Fani wasolen. Fani wasolen marike ka ca dɛ. Fani farafaralen dɔw bɛ yen, o wasolen ye. Sabu farafara dɔw yɛrɛ ka waso ye. A yɔrɔ dɔw tɛ si. Walima lejeni dɔw walima u ka burudi dɔw bɛ yen, wo wo b'a la. Ni bɛna k'i b'o don fo k'a sɔrɔ fini dɔ b'i la, o b'o don. O fana wasolen dɔ ye. Wali fani yɛrɛ de bɔ bɛ nɔ fa bɛ sama duguma i nɔfɛ, jeliw b'a kun ta. O fana wasolen ye. Silamɛmuso tɛ bɔ ten dɛ. O ye a wɔɔrɔnan ye. A wolonfilanan, A kana kasadiyalan k'a la dabu kuti o kɔrɔ ye parfum fiyɛ koyi. Ɔ mais nin yɔrɔ in na an bɛ question poser yala muso bɛ se ka bɔ a nɔgɔlen kasa bɔlen wa? Ayi. Diɲɛ denya parfum bɛ yen. Parfum dɔw bɛ yen i b'o k'i la i kasa ti bɔ i kasa ka di. Mais dɔw bɛ yen n'i y'o k'i la i ti tɛmɛ gɛrɛ si la n'o ma kasa ka tɛ si. Cɛ e ma muso nafa mɛn. Bɛɛ bɛ filɛ. Kasa in nɔfɛ. Fɛn o fɛn bɛ se ka aw surunya jɛnɛya la, Ala de ko hadamaden n bɛ se ka ko den ma sɛgɛn. A seeginna a kana bɔ komi jahilamuso bɔcogo. Jahilimuso bɔcogo i b'o dɔn. Ɛ kiyatu hali tile i ka cɛnin bɛ yen wa? K'ale sɔgɔma. Ɛ minnu hali tile nin y'an ka sugu la sa dɛ. N'ale tɛmɛ kari kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye kiyatu tɛmɛ n'a ye. O man ɲi dɛ. Mais jahili dɔw tun bɛ to ka kuma kira fɛ kogo la. Ɛ Mamadu hali sɔgɔma. Hadamaden man ɲi. I ka kira kuturu ka se k'i jɔ kare kun na. Ɛ Mamadu i ni tile. Ala ko he haramu ye kuma de ye n ka kira fɛ kogo la. Kuran de ko. A ma ban dɛ. Wa haramu ye n'a bɛ kuma kira fɛ a ye kuma kira kumakan duguma ni kira bɛ kuma na a y'a kuma jigin kira ka kumakan duguma. Ni mɔgɔ min y'i ka kumakan kɔrɔta kuma kira ka kuma sanfɛ komi a yɛrɛ dama o tigi bɔnna diɲɛ na nka a taara jahanama sɔrɔ. Ani cɛfani don. Cɛ masiri donni haramu ye muso. Muso masiri yɛrɛ donni cɛ fɛ o haramu ye. I bɛ cɛ dɔw kulo sɔgɔlen ka b'olu da la. K'olu de ye jeniw ye. Jeniya taara kɛ npogotigiya ye. I bɛ muso i bɛ dɔ jɔ nin ɲɛna ko nin don i bɛna kɔrɔ ko balimakɛ. Cɛ tɛ dɛ. Muso. Parce que n bɛɛ la seliladenw bɛ bɔ ni nin bɔcogo bɛɛ ye. O cɛkɔrɔba bɛ misiri la ko layi la. Ala ko a y'a yɛrɛ kun ta a bɛ jahanama tasuma na ko a n'a ka mara. O maradenw bɛ taa ni cɛ caman ye jahanama kɔnɔ. O maradenw bɛ taa ni musokɔrɔba caman ye jahanama kɔnɔ. I ni selilawale caman ye jahanama na e yɛrɛ na kabakoya a dɔw yɛrɛ sɔrɔ cogo di. I ni karamɔgɔ caman ye jahanama na lahara e na kabakoya a dɔw sera a cogo di. U ka mara. Anw denw n'u ye ɲuman kɛ ko bi denw don n'u ye ɲuman kɛ ko bi den don. I den bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa sunbaya kɛ arayida la walima ka Bamakɔ bila ka taa sunbaya kɛ Mali yɔrɔ dɔ la Sikaso fan fɛ walima fan dɔ la ko wari ni jɛra ka n'u sɔrɔ a ma a b'o dun k'i sigi. Dɔw yɛrɛ bɛ porodew don ka na juma la ko n denmuso y'a bila ka bɔ nin dugu in na ka na di yan a bɛ mun na ye. Denmusow sera ka na Bamakɔ ko baara wa u wari sɔrɔ. Mais anw bɛ Bamakɔ yan cɛw bɛ yan u bɛ baara la u tɛ ka se ka wari sɔrɔ. E cɛ ti fɛn sɔrɔ dugu min na muso bɛ fɛn sɔrɔ yen. Aa ni e ye fɛn sɔrɔ a bɛ sɔrɔ e na mɛ e bɛ ka n ka fɛn wɛrɛ de kɛ. Ko in bɛ kɛnɛ kan o. A ye to an k'an jɔ an ka mara la walasa an ka alijinɛ sɔrɔ. Mara in mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'i bɛ jɔ ka mara la lahara don i ti tɛmɛ abada. I cogo ɲɛnen kɔ i muso n'i denw. Olu cogo ɲɛnen kɔ i ye mun bɔ i ka sigida ye n'i tun bɛ dun. Ala ko ten ko lahara don n ka kiraw ɲininka walahi n ka kira ɲininka n'a sɔrɔ Mamadu ye n ka ci la. Mamadu n'a fɔ n y'a lase. Mamadu don seereya ko a y'a fɔ. Sahabaw bɛ ɲininka yala aw ye ci lase wa n'o ye kalifa cɛ naani ye. Fo ka na tuuru se karamɔgɔw ma. Karamɔgɔ yala aw ye ci se kulusiw ma wa kulusiw bɛ jaabi di aw ka ci sera. Ɔ o ye karamɔgɔw tilalen ye yala kulusiw aw y'a kɛ. Lahara ka gɛlɛn dɛ. An bɛɛ bɛ jɔ ka segin an ka fɔlenw kan. Caman bɛ wajuli kɛ o t'a kungo dɔn. Lahara wajulikɛla tɛna lahara kɛnɛ kan komi aw nacogo. N y'o fɔ mɔgɔ min ka kisi ka nɔgɔ lahara o ye muso min sigi bɛ yan walima cɛ min bɛ kɛ nin ka yan. A b'i tɛ ka taa so maa t'a dɔn ko maa taara a b'i tɛ ka n'i sigi maa t'a dɔn k'ale y'i diya lahara o ka kisi ka nɔgɔn n'o tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɛkumu na n'o b'i ye lahara o tɔ ka nɔgɔn dɛ. Kiyama don karamɔgɔw ni moriw ni wajulikɛlaw ni alimami bɛɛ u sen fila bɛ siri nɛgɛyɔrɔkɔ la nɛgɛyɔrɔkɔ min nɔngɔn 70 o y'a kutubu ni ɲɔgɔn cɛ ka bolo fila siri k'o siri kan na mɛlɛkɛw b'o sama n'o ye jahanama sira min na sɔrɔ su ye ka n'u bila ala ɲɛkɔrɔ bolo karamɔgɔ bɛɛ mori bɛɛ wajulikɛla tiɲɛtigi ni k'a fɔ cɛ ni nkalon wa bɛɛ bɛ siri ne yɛrɛ bɛna lahara ne tɛ n'an sirilen nana ala b'i ɲininka i sirilen karamɔgɔkɛ e ye min dɔn i ye mun k'a la walahi n'i m'o ɲɛfɔ i dabaa ye ala t'i foli. Yɔrɔjanbugukaw ne ye min dɔn ne kan k'a fɔ dɛ wa n ye min dɔn n'i y'a fɔ a banna mɛ i ye min dɔn n'i m'a fɔ o dira ta ala la habu habu a ye jaramɛ den fili fo jaramɛ kɔnɔ sisan n tɛ fɛ k'a ye o de la ko silamɛya cɛn bɛɛ ta ye f'a ta na mɔgɔ min diinɛ dɔn ka ban k'a kafiri don dɔw b'a lagosi yan k'a ka kalan ye kuma ɲɛfɔ ye ko kalan tɛ a y'a kɛ ala kama kira kama minnu nana Saudiya a y'a kɛ ala kama minnu nana Maka Madina Baji a bɛ jamana min dɔn a bɛ jamana min dɔn a y'u ɲininka dɔrɔn ko silamɛya tɛmɛ ye joli ye ko silamɛw kɔni fanba ye jumɛn ye a suna ye jumɛn ye k'u k'a ɲɛfɔ n'u sera k'a ɲɛfɔ a ye na ɲininka dɛ olu ye mun dɔn a b'a ta sa kɔ wale kankala kɔ e t'i ka ala bato cogo dɔn e t'i ka diinɛ ɲɛdɔn o tuma an balima dɔw bɛ Makan Madina u bɛ tile k'an wele hali o don o Madinakaw ni Makankaw min ye baya kɛ ne bolo hakɛ foyi t'a la Madinakaw ni Makankaw telefɔni na u bɛ ka n'an wele ko ka baya ɲɛfɔ tɛ baya ko ɲɛdɔn walahi u ye Makan o Madina o tuma an y'a dɔn ko silamɛya ye cogo di wa silamɛya de kan ka ɲɛɲini an fɛ k'a ɲɛdɔn ni mɔgɔ min y'a bili kɔnɔ k'a fɔ ala ka kan de ye arabukan ye a bɛ mɔgɔ kafiriya ala ka kan arabukan e ye bamanan i ka kan jumɛn bamanankan de tɛ wa n'i ko ala ka kan arabukan ye o tuma o kɔrɔ ala ye arabu de ye wa k'a bɛɛ dara ala fɛ wa k'a bɛɛ dara ala fɛ ala ɲɛna ala bɛ k'a bɛɛ mɛn i tɛ bɛna a wolo n'i ye suraka ye o ɲɛɲini n'i ye arabu de ye wa o ɲɛɲini i ye nasara de ye wa o ɲɛɲini ala bato kan min ka di ye ala ye kan bɛɛ da wa a bɛ kan bɛɛ mɛn kan o kan ka di ye ala wele ni mɔgɔ min ko ko ala k'a ye arabukan ye o tuma n'i ye jɛnɛya dilan bamanankan na k'a kɛ bamanankan na juru man ka k'i la dɛ a bɛ kɛ kan dɛ walima n'i ye sonyali kɛ bamanankan na k'o kumaw bɛɛ fɔ bamanankan juru man ka sɛbɛn dɛ ala kan tɛ yan ala ye kan bɛɛ da a bɛ kan bɛɛ mɛn kan bɛɛ inventé an fa Adama fɛ tuma min n'a ye yiriden kari ka yiriden don a da kɔnɔ k'a b'a dun aw ta dunnen kɔ o kɛra musow ka kalo labɔ n'o laada ye kini sɔn don tuma min ni Adama y'a ta bila a da kɔnɔ aw ko mɛlɛkɛw ma kana baga jigin dɛ mɛlɛkɛw ye Adama puru a ŋɔnɔ ma Adama ye kulokan mɛn o yɔrɔ la kabutigi ko ko diɲɛ k'a bɛ dilan n'a ye hali ni e bangena sisan ka na kan dɔ labɛn sisan ko Adama y'o fɔ yiriden kunyɔrɔ la a kurunin tora an kan kɔrɔ u k'a ma ko bɔn daga ko Adama ka kurunin a bɛ cɛ bɛ k'a kɔrɔ o tuma muso ta kɛra laada ye a ye kalo labɔ a ma ni muso wɛrɛ ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ yafa don min kɛra a ma diya ala ye fo n ka wo bila a la anw ta filɛ an k'a kɔrɔ muso ta ye laada ye a ma ni muso si a natɔ tɔɔrɔ ni degun bɛ muso sɔrɔ wa a taatɔ b'o cogo la fana kaba natɔ i bɛ muso yɛrɛ ye a lafiyalen tɛ fariganw b'a la kɔnɔdimiw b'o la kunkolodimiw b'a la kɔjɔw b'a la a yɛrɛ bi noyé ka a bɔ a cogo la cogo min na parce que a tɔɔrɔ waleya min kɛra a ma diya ala ye ɛ ala ko ko Adama ni Awa ma a ye to alijinɛ na yan fɛn bɛɛ y'a ta ye fɔ nin yiri misali la ɛ n'i ko mɔgɔ ma ko fɛn bɛɛ y'i ta ye fɔ nin f'a k'o lajɛ dɛ sɛtan de nana alikana alikana filɛ nin ye alikana sanden o de nana Awa nɛgɛ nɛgɛ kitabu dɔw ko k'a nana ni duware ye ka na duware jɔ k'a yɛrɛ kɛ komi Adama ko ka duware jɔ ka Awa wele ko e ka na yan ta Ko awa nana dugare filɛ awa ɲɛ b'a yɛrɛ la dugare la awa m'a yɛrɛ dɔn a ko awa ma ko ɲɛ muso in na wa ɔ a y'a yɛrɛ kɛ adama ye i ɲɛ bɛ cɛ in na wa a ko cɛ in ye adama ye ɔ ko muso in dɛ ko muso in ni adama de bɛna yiriden in kari a k'o dun don o don adama tɛ fɛ k'a dun o fɔra dɔrɔn sɛtanɛ taara kana sange di nani jina o kɛlen adama nanen aw ko fo ka yiriden u y'a kari o bɛɛ ta k'u bolo adama tɛ fɛ k'a dun o fana bɛ awa y'a faamu adama y'i jɔ n'a ye a y'a ye ale muso y'a ta dun n'ale m'a dun a ye muso janfa a fana y'a dun ten a dun dɔrɔn mɛlɛkɛw de y'a kura ŋɔnɔ na k'a bɛɛ tilara yen ɲɛ bɛ ko la dɛ walayi kan ko ɲɛfɔlen kan min ka di ye ala wele o la alimami Abu Hanifata radiyallahu anhu a ko ala wele kan min ka di ye kitabu min y'o sɛbɛn di an ka foyi t'a la n'i ye siniwa ye i bɛ siniwa kan de mɛn ala wele o la seli kan min ka di ye ala wele kan min ka di ye wele kɛ kan min ka di ye minnu ko ko arabukan de ye ko bɛɛ lajɛlen ye n'u tilara sisan u b'a fɔ ala ka bato minɛ o tɛ kɛ bamanankan na ye ala ka den balo o t'o kɛ bamanankan na wa ala ka furu ni siri o tɛ bamanankan ye wa ni ala tulo t'o la aw mana furu ninnu bɛ siri o tuma kira ko hubiri wa sɔrɔ minɛ ma ko faso kanu yɛrɛ limaniya ye fasiya kanu ye limaniya ye i yɛrɛ fa ka kanu limaniya ye anw bɛ Mali la yan silamɛya tiɲɛna an fɛ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ u nana n'a arabukan de la k'a yira an na anw t'a dɔn olu bɔra n'a ye arabu jamana kan ka na n'a ye olu de kan k'a bayɛlɛma sisan k'a yira anw na kan na an bɛ se ka min dɔn u y'a dogo k'a kɛ arabukan fɔ ye ka se k'a ɲami o la n'o tɛ ne ye bamanan e ye bamanan ye ne ko n ko ne 400 filɛ nin ye 200 fɛn di yan wari tɔ 200 ye o bɛ kɛnɛ kan o namara t'o la dɛ ɔ mɛ ne nana ni kan wɛrɛ ye sa o tuma ne t'o dɔn n bɛ se k'i ɲami o nana n'a ye kan wɛrɛ de la pour ka se k'a ɲami n'o tɛ ala ko n ye kuranɛ jigi arabukan na arabu ka koloden la n ka arabukɛ ye walasa ka kuranɛ faamu nɔgɔya an ka kira bolo n'o ye kira ye arabu de ye ni kuranɛ jiginna kira la ni kuranɛ jiginna kira kan ni filakan ye walima ni bamanankan ye walima ni surakakan ye walima angilɛkan fo kira ka taa olu mɔgɔ dɔ de ɲini o kana kuranɛ kalan kira ye k'a ɲɛfɔ a ye ɔ n'o tigi ma kɛ silamɛya fɛ o bɛ se ka silamɛya tiɲɛ k'a jasi o tuma ala b'a jigi a yɛrɛ ka kanbɛnda la hali n'a ma se k'a sɛbɛn ni mɔgɔ dɔ y'a kalan n'a tulo y'a mɛn a b'a dɔn nin ye ala mankan ye. Ala k'an sababu waati min dira ma o banna an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ diya ni kɛnɛya ka bɔ ɲuman lafiya ala k'o d'an ma ala k'an bonya ala k'an sago d'an ma ala k'an diɲɛ ɲa ala k'an lahara ɲa kira hɔrɔma kama yɔrɔ yɛrɛ kama sallallahu alaihi wa sallam اللهم أجزانا شيخنا الولي سيد المختار خير ما هو أهله اللهم أجزي على الروح الغوث سقال لي سيدي ومولاي عبد القادر جيلاني وعلى شيخنا الشيخ أشاكنا أولهم أواخرهم يا ربي اللهم أرضي على الروح الغوث سقال لي سيدي ومولاي السيد الشيخ شريف عثمان مداني حيدر الشيخنا الشيخ أشاكنا أولهم أواخرهم يا ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم يا لطيف أسألك لطيف فيما جرت به المقادير يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفعني منك بنفاتي غير تغنيني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من كل صيب يردني وأعوذ بك من كل غني يدفني وأعوذ بك من كل فقر يريني وأعوذ بك من كل عمل يكويني اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت يا الله يا أحد يا ربي يا رحمن يا الله يا أحد يا رحمن يا ربي يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام لا إله إلا أنت أسألك أن تهي قلبي بنور مرفاتك أبدا يا الله يا الله يا الله يا مهي الموتى اللهم أدفنهم Bima shita. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalina alhamdulillahi rabbil alamin.